M5 de kokolu ma jeni aye minnu be shogel no fe o MK espoir malikura jira ka foko olu tina jeni o bara nye sabu hakilla min dira M5 fe kabina fo shogel na no fe jamaw de ka hakilla do olu tina jeni o bara nye amna o lakale awiye sisan di mana ko min bi talike Goodluck Jonathan no ye CEDEAO ka chide min be malini aywa CEDEAO che aywa kwale makono ne do Bamako ya shini wala saka na kuma Aïssa alsa gela min be CEDEAO ni maliche o mana boy le pelikan bi no pelikan ya jira ka fo colonel Assimi Goïta limana ko ni watina a konta kembe aywa dondoroni dongo mai atiseka donga ta nyefe atiseka donga se ko fe ko yimi ni ka gelea no ye CNT ye jenani barami no ye aywa gouvernement la inike ko ka loi électorale no ye shara kura mimbe na be anga kalata baro ko fo na atara libana ko nga ami domne ko be amna fo gele awula ka jo ko kura de sabu CNT al abina fo ale ma gouvernement ka kontlela nyini ni ko ina kon ngara sababu yebi gouvernement ka fela minye o mata CNT fe colonel Assimi Goïta kembe chamanje ma de sisa gouvernement ani aywa CNT che yalma abina CNT boa dabolo kawa walma abina gouvernement chi limana odi kuma ere pelingay min fobi l'essor bien kumana l'essor ya jira ka fo anga jamana shara soba mimbe no kama cour suprême ale nyamogo wulu sigira uka bara konnala o ere kera colonel Assimi Goïta ale nyana kunungo cour suprême ale dagayoro la Bamako yanno amina o lakale awiye sisan wana boy le canard déchaîné bien canard déchaîné a jira ka fo ni watina libana mali douane do hakila ko uka aywa gwanforo de mali douane sabu abi fo minuma ko passe droit no de ika hake mi ikango sara limana do be hake sara yere u kema ko ke bafo ko nu somogo walma u fa walma u korobe douane kaba aywa olu yamare lente ko sara limana douane ko ngulle do ki jobi mama be ke kanga hake sara douane iba sara de kana déchaîné de kuma famu so ka kuncheni l'indépendant e far colonial je ko coupe du Mali ale ta ko bioro ni kelena do la tan aywa olu blale do ka sibiri na to kono min bi talike jamana kuntigi ale bi keneka ko FIFA nyama bayre no ye mospe ale fana kanga ye keneka ni angan do la tan koroba chama le mana olu fana wolele do akeneka ino l'indépendant ale o kuma fo amba damne ni face de 7 nouvelles horizons de ale ka kuma labi ako bamachi ya wale mi na kera kanyeshi bankasi duguma kengere ni ala jala sagu ani sege mara na kera sababu ma kemeni ma bisabani fla limana olu de ni tora ala gwansa ajarla ka fo hakilla jigindo limana nouvelle horizon ajira ka fo wale jugu bamachi ka wale jugu halsa do de be fo ala ka dotoi note ni ma hakili bala décembre kalula samba flani muwa ani kelina jamana dingwansa no ye civil ye o ma bisabani saba olu fara songo de mana songo ka utlala ka wuli no ye bayangara marai ka tamake ku ka nisogu ya jira o kokelina wale akele ne tale flani ka minye bankas mara fana segere min kera do kun labaina de mana akera sababu yere minye ma kemeni ma bisabani flanyona ka olu belejele daji bamanchu ka wale jugu fe wala sa bankazekaw olu de wulla kunungo ka jira ka fo olu koni fana buka niso goya ira u diminindo u ba yira jamana nyamogo la ka fo fenfe jamana ka chakeda wiye minnu be bangasi mara konnala a shitina barake fo domina ni bengera kola no ye jusqu'à nouvel ordre nga kenaso olu te koina ani jagokero ani tamakela une transport o tala ajala ka fo limana une jatemneke minye siraba minu kama RN15 ko kunungo tarata tama min kera bangas mara konala no ye bangas ka ni murutili faridale ka jira ka fo tina wale min kera ni ka dimi ira ka jira ka fo min kera amajawiye amabe uma sabu wale de do wale min na aywa ulu yera bi ka jatemne de ke kuma be ba soro bi fraude jate ga faranyonka ako kosa ina min kera jala sabu limana bangas marala ode nana do fara ma fataka sabu ko olu yere ka jatela sigida minumbe no be bankas mara kono limana ka damne samba flani tani shegi kana bla samba flani mugana
mami fara k'a fɔ o de ni bɔnɛ nana bamajiw ka kɛwale jugu fɛ limana k'a bɛ se maa 400 ɲɔgɔnna ma minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la jatigɛ wale yɛrɛ kama ko bɛ se maa 600 de ma wa min ye baganw fana ye bagan minnu bɛ ni olu dɔw bɛ olu ɲɛnama jenina dɔw bɛ olu taara ka taa ni o ye jate min bɔra o la ka daminɛ san 2018 kana bila san 2020 na k'o bɛ se bagan 3,000 o ɲɔgɔnna de ma i n'a fɔ a bɛ ka ɲɛfɔ cogo min na Nouvelle Horizon kɔnɔna la limana o dun o kɛra k'a sɔrɔ dun sigidalama minnu bɛ yen ni olu bɛ Bankasi mara ni Baɲaŋara mara ninnu kɔnɔna la ko bɛnkanw tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra fulaw ye o a kɛra dɔgɔnɔw ye o a kɛra dafinw ye o ko ninnu bɛɛ lajɛlen tun ye bɛnkanw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ si kana se si ma sigiɲɔgɔnya yɛrɛ la bɛɛ ka bɛɛ bonya nka a nana ye k'a fɔ limana o bɛnkan minnu filɛ nin ye dɛ ja bɛnkan ninnu dɔw bɛ yen nɔ olu fɛla tɛ bɛnkan ninnu ye bɛnkan ninnu dɔw ka hɛrɛ t'a la sabu n'a fɔra k'a fɔ basigi nana sigida la kaban dɔw bɛ yen olu tɛ sɔrɔ kɛ dɔw bɛ yen nɔ olu de taara bɔ bɛnkan ninnu kɔfɛ limanaw f'a kɛra sababu ye bamanciw ayiwa olu nana ɲɛ don dugu sigibaw la limanaw min kɛra Bankasi o don ko a bɛ n'a fɔ o de ye o jaabi yɛrɛ ye a jarala k'a fɔ Bankasi Jalasagu ani Tori san 2021 nin dugu damadɔ kun ye a fɔ k'u bolonɔ bila sɛbɛn dɔw la n'o ye bɛnkanw ye ko nka a nana ye k'a fɔ bɛnkan ninnu ayiwa u y'a bɛɛ lajɛlen da u sen kan ka u sen da kan k'a tereke limanaw ni ye jateminɛ kɛ Bankasikaw y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko olu yɛrɛ dama bɛn tɛ ko la sabu bɛnkan ninnu tun tɛ dɔwɛrɛ ye ko armée ka segin ka taa dugu ninnu na u ka jamanadenw lakana bɛnkan in tun tɛ dɔwɛrɛ ye fana sigidalama minnu b'a yɔrɔ ninnu na bɛɛ ka ko to ɲɔgɔn ta la si kana se si ma si kana se si ka foro ma si kana se si ka baganw ma nka a nana ye k'a fɔ limanaw nin bɛɛ kɛra kuma fu de ye bɛnkanw ma se ka sabati nka min ye Bankasikaw ye o ko min kɛra o don ko Jalasagu a bɛ n'a fɔ ko in kuma t'a ɲɛ bilen bɛnkan t'a ɲɛ bilen olu fana se min b'u ye sa u wulila kununko ka taama ka siraba min filɛ n'u kama RN15 nka a bɛ n'a fɔ bɛnkan sɔrɔla o ko la u ni gouverneur cɛ sabu siraba in k'u ye o bila nka jamana kɔni ka foroba cakɛrɛw fɛn fɛn bɛ Bankasi mara kɔnɔ limanaw ko baara tɛ kɛ yen nɔ fo bɛnkan kɛ ko la Nouvelle Horizon ka kuma don limanaw ni yana ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la a jarala k'a fɔ ko waati dɔ la Mali ni Mauritanie jamana cɛ kun gɛlɛyara dɔɔni ka sababu kɛ ko Mauritanie ka den dɔw bɛ yen olu kun fara Mali dugukolo sanfɛ a waati la ni maaw yɛrɛ hakili b'a la ayiwa jalaki de kun bɛnna Mali finitigiw ka k'a fɔ ko olu de nɔ ye ko in ye nka teliya yɛrɛ la jamana ɲɛmɔgɔw ye ayiwa délégation ba dɔ wuli ka taa Mauritanie jamana kan u ka se ka taa kuma u ni Mauritanie jamana ɲɛmɔgɔw o yɛrɛ délégation ɲɛma Abdoulaye Diop ale de tun b'o ɲɛma minisiri min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna limanaw bɛn kɛra min kan o ye k'a fɔ ka jɛkulu dɔ bila sen kan jɛkulu min bɛ yen n'ale bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ yɔrɔ o jɛkulu in kabi mars kalo tile 12 ayiwa o bilala sen kan walasa ka se ka ayiwa taama min kɛra Mauritanie jamana kan u ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jɔn de nɔ ye nin ye fagali a dabɔra jɔn na i n'a fɔ a kuma bɛ ka fɔ cogo min na nka limanaw an b'o la waati min na a kun yirala kabi o waati la k'a fɔ maliden fɛn fɛn bɛ yen ni e kun sigilen don Mauritanie jamana kan ko yamaruya t'i bolo ka taa Mauritanie jamana kan i n'a fɔ a kun bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen nka tare sabu ko bɛnkan in ayiwa a wulila ka bɔ yen walasa Mali ka lasigiden min bɛ yen n'o bɛ Mauritanie jamana kan Mohamed Dibasi ale yɛrɛ de ye bataki kɛ k'a fɔ a b'a da jamanaden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko a kun fɔra k'a fɔ yamaruya min dira ko malidenw si yamaruyalen tɛ ka taa Mauritanie jamana kan ko yamaruya in a wulila ka bɔ yen bɛɛ bɛ se ka taa k'a sɔrɔ ni i ma sɛgɛn sira la kuma min fɔlen filɛ nin ye limanaw nin bɛna fɔ Mali ni Mauritanie cɛ an jɛn bɛ fɛn caman na sigiɲɔgɔnya la badenya la ani fɛn caman kabi bi tɛ nin b'a jira k'a fɔ jamana fila in limanaw u bɛnnen don ko la u bɛ se ka ɲɛtagaw sɔrɔ ko la i n'a fɔ teriya bi jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na limanaw nin baara de bɛ sen na nka a bɛ n'a fɔ sɛgɛsɛgɛli min kɔni bilala sen kan yanni o jaabi ka sɔrɔ maa kɔni tɛ fɛn dɔ o jaabi ninnu na fɔlɔ nka nin bɛ n'a fɔ sira ɲuman limanaw u bɛ Mali ni Mauritanie cɛ ni yamaruya in wulilen k'a fɔ malidenw bɛ se ka taa Mauritanie jamana kan a siri filɛ nin limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la o mana bɔ yen le soir de Bamako bi yan a kumana min ye soir de Bamako ye a fɛla ye min ye bi a ko Espoir Mali kura n'o ye jɛkulu dɔ ye jɛkulu min ni ayiwa
a ɲɛmɔgɔya bɛ ministre kɔrɔ in bolo Cheikh Umar Sissoco limana Cheikh Umar Sissoco de y'a jira k'a fɔ bataki dɔ kɔnɔ kunungo ko u ka jɛkuluba in plateforme EMK ayiwa olu kɔni bɛ ni waati na M5 RFP min ni o bɛ Choguel Kokala Mayiga nɔfɛ n'u bɛ fɛ ka jamanakuntigi jagoya ka don da dɔ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya min n'o o tara loi électorale ko la CNT maaw fɛ o don u ka session min kɛra juin kalo tile 17 k'a fɔ de k'olu ma jɛn n'a ye CNT ye sariya min ta sabu ko a ma kɛ olu fɛla ye M5 RFP bɛ minnu bɛ Choguel nɔfɛ olu minnu b'o baara la ayiwa Espoir Malikura o y'a jira k'a fɔ olu tɛ jɛn ni o ye wa o baara min bɛ ka kɛ M5 RFP fɛ ko yɛrɛ ko de don u bɛ yɛrɛ ko de la u tɛ jamana ko la walima u bɛ jɔyɔrɔ ko de la u tɛ jamana ko la olu kɔni fɛla ye min ye o ye k'a fɔ fanga bɛɛ n'a jɔyɔrɔ de don limanaw CNT n'a jɔyɔrɔ gouvernement n'a jɔyɔrɔ ni min ye min kɛ i ka baara hukumu kɔnɔ o ka na jalaki o ka baara kɔnɔna la ko nka a bɛ n'a fɔ M5 RFP min bɛ Choguel Kokala Mayiga nɔfɛ bi olu de bɛ o baara la min ye MK ye a ko a bɛ wele bila M5 RFP tɔnden fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ nin baara la u k'u janto u k'u hakili sigi u ka baara kɛ jamana ko hukumu kɔnɔna la u kana kɛ maako ye u kana jamana ko in kɛ maako ye u ye memorandum min ci jamanakuntigi ma olu t'u u yɛrɛ y'a kɔnɔ sabu u ye kuma caman fɔ a kɔnɔna la kuma minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ organique unique de gestion des élections a sigicogo ani jɛkulu kɛnɛrɛnnen bɛ yen n'o ye autorité indépendante de gestion des élections ale min bɛ yen n'ale kan ka kalata labɛn ni yan'a ka se CNT ma limanaw kuma caman kun fɔlen don a kɔnɔna la o kun ye gouvernement ka laɲini ye nka nana ye k'a fɔ CNT de ye yɛlɛma caman don o baaraw la o de ma bɛn ayiwa M5 ma kofɔlen ninnu ma ko MK y'a jira k'a fɔ u kana ko in kɛ i n'a fɔ maako wa ko in to jamana ko ma sabu n'i y'a ye CNT ye ni yɛlɛma ninnu don amendement fɛn fɛn bɛ yen n'a kɛra nin kɔnɔna la ko CNT bɛ fɛ de a ka kɛ jama kungo ye a kana kɛ maa kelen kungo ye limana o baara min filɛ nin n'a kɛmɛ fɔ ɲɔgɔn ye bi MK y'a jira k'a fɔ ayiwa M5 kɔni bɛ yɛrɛ ko de la walima u bɛ jɔyɔrɔ ko la ou bien u bɛ jɔyɔrɔ ɲini na ayiwa CNT in kɔnɔna la ko olu tɛna jɛn ni o ye u tɛna M5 to k'o baara kɛ fiyewu limana min ye CEDEAO ka ciden n'o ye Goodluck Jonathan min bɛ Mali ni CEDEAO cɛ taama la a mɛnna gɛlɛya min bɛ Mali ni CEDEAO cɛ a mɛnna ayiwa ko Goodluck Jonathan a na kɛ a makɔnɔnen don sini alamisa Bamako yan nɔ juin kalo tile 23 walasa kuma bɛna min kɛ min ka soir de Bamako ka fɔ la o tɛ dɔwɛrɛ ye kalata ko b'a la kalata waati kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kan ka di o b'a la ani furanjɛla fanga yɛrɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen o dun y'a sɔrɔ limanaw Mali furanjɛla fanga yɔrɔ CEDEAO ka jɛrɛ min kɛra jɛrɛ min tɛmɛna an kɔrɔ nin ye o dugusajɛ bɛɛ min ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye olu ye a ɲini k'a fɔ u ye dɔ fara furanjɛla fanga a waati kan o bɛ bɛn kalo 24 ma o yɛrɛ daminɛna kabi mars kalo tile 26 san 2022 CEDEAO ci sera CEDEAO ma min kɛ CEDEAO y'a jira k'a fɔ olu y'a mɛn u m'a fɔ a ɲɛna u m'a fɔ a ma ɲɛ nka limanaw bɛɛ kɔni sigin bɛ ka min ye juillet kalo tile 3 natɔ in kɔnɔ a na kɛ min ye médiateur min filɛ n'o ye ayiwa maa min bɛ kuma ɲɔgɔnya la Mali ni CEDEAO cɛ Goodluck Jonathan ale makɔnɔnen don Mali la yan sini ko ani kuma ɲɔgɔnyaw kɔni bɛna caya a ko siratigɛ la yɔrɔ Mali la yan fana politiki tɔn dɔw bɛ yen i n'a fɔ cadre d'échange maaw olu y'a jira k'a fɔ ni kalo 24 farala furanjɛla fanga kan olu fɛla t'o ye olu fɛla ye kalo 12 de ye ko a na kɛ ani olu bɛna se ka sigi ka kuma ani jamanaden gansan minnu bɛ n'o ye société civile ye u bɛna sigi ka kuma nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan maa bɛ se k'i jigi d'a kan k'a fɔ limanaw Goodluck Jonathan ayiwa n'a bɛ nin ko don Mali la ani ayiwa kuma gɛlɛn walima kuma minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ ani CEDEAO bɛ se k'a ka ɲangi wuli min taara kabi janvier kalo tile 9 san 2022 in na fo ka n'a bila an bɛ don min na i ko bi Mali datugulen don CEDEAO jamana tɔw la kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ limana o mana bɔ yen min ye le pelinkan ye a bɛ yan a kuma na min ye pelinkan ye a ko limanaw min ye Asimi Goita ye colonel Asimi Goita jamana furanjɛla fanga ɲɛma nin waati in na Asimi Goita sigin bɛ ɲininkali kɛ bɛ n'a sɔrɔla a bɛna CNT de ci walima a bɛna gouvernement ci ka sababu kɛ mun ye ayiwa ko gɛlɛya dɔ ye kun bɔ gɛlɛya dɔ wɛrɛ tɛ limanaw CNT yɔrɔ ale ma
ale ni gouvernement ka kuntilena ma kɛ kelen ye an bɔra ka kuma min fɔ sisan n'o ye ayiwa sariya sen min tara ko ka kala ta n'a ye n'o ye loi électorale ye walasa furanjɛla fanga ni wagati in na ko a filɛ nin ka baara kuraw de dayɛlɛ baara min bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka gouvernement ayiwa premier ministre ani CNT conseil national de transition k'u kɔ don ɲɔgɔn ma sabu u ka hakililaw ma kɛ kelen ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna ni projet de loi min ni gouvernement y'a ci CNT ma limana ni gouvernement yɛrɛ kun jigi d'a ma k'a fɔ ni loi min filɛ n'o ye ni sariya in ye ayiwa ko ayiwa CNT maa bɛɛ lajɛlen bi sɔn ka don a ko da fɛ ka bolo wuli k'a fɔ ayiwa ni sariya in gouvernement nana n'a ye cogo min na an ka sɔn a ma nka limanaw balana ko nana kɛ mun ye a ma kɛ o ye sabu conseil national de transition ale ye loi in ta limanaw k'a yɛlɛma k'a lajɛ k'a kɔnɔnaw sɛgɛsɛgɛ ka finman n'a jɛma kungun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn na ka tila ka taa ko da jamanadenw ɲɛkɔrɔ minnu fɛla ye min ye olu y'o fɔ o la limanaw ka tila k'a lajɛ ko in a bɛ ɲɛ cogo min na o kɔ yɛlɛmani min tilala ka don ayiwa loi électorale na limanaw o de ka ca min na a bɔra gouvernement yɛrɛ taya la pepewu limanaw yɔrɔ fɔ ɲɔgɔn nana dɔɔni min bɛ tali kɛ gouvernement ni CNT conseil national de transition u ka yetaw ma kɛ kelen ni sariya in ale talen kɔfɛ o de la an bɛ don min na ko bi ko in a bɛɛ nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye ko in bɛɛ bɛ taa laban jɔnni bolo o ye jamanakuntigi colonel Asimi Goita limanaw ale de tile 8 b'a bolo walasa ka se ka sariya in k'a kɛ sariya ye Mali sariya ka se ka baara kɛ n'a ye nka a nana ye k'a fɔ an bɛ don min na ko bi limanaw CNT yɛrɛ maa dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ ye ayiwa fiɲɛ caman de fɔ ni loi électorale in na i n'a fɔ Nunu Sar ayiwa ale n'a ɲɔgɔnna caman olu y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni mun ye gouvernement ka fɛla ye u yɛrɛ ka nagakɔrɔ ko u bɛ se ka kalataw labɛn u yɛrɛ nagakɔrɔ cogo min na a bɛɛ lajɛlen dibara a bɛ taa sigi olu de kɔrɔ limanaw ni o kɛra ni CNT a ka yɛlɛma don a la colonel Asimi Goita min n'ale de makɔnɔlen nin ko in na ka se ka ayiwa baara in ka laban fɔ colonel Asimi Goita maa de b'i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔla a bɛna nin sariya kofɔlen a bɛna a ta n'a dun y'a ta limanaw gouvernement a bɛna fɔ gouvernement ka fɛla ma kɛ gouvernement bɛ diyagoya de ka fanga ka baara bila walima a bɛ gouvernement ci ka bɔ yen ni a nana kɛ tuguni Asimi Goita y'a ɲini ko ka segin sariya kofɔlen kan ko ka a lajɛ tuguni n'o ye relecture ye limanaw o ye CNT fana bɔlen a dabolo kan a ko bɛ taa laban mun na ni CNT ma ci ka bɔ yen limanaw gouvernement min filɛ nin ye an bolo nin ye n'o ye Choguel Kokala Mayiga ka gouvernement ye ale fana a bɛ sɔn ka baara bila n'o ye démission ye k'a sɔrɔ dun ni misali caman de bɛ faseli kɔnɔna la ministre minnu bɛ yen n'olu tun bɛ CNT kɔnɔ Ibrahima Ikasa Mayiga ani ayiwa ministre min bɛ yen n'o bɛ yɛlɛmani baaraw kunna min yɛrɛ n'u turulen don premier ministre la ani CNT ma u ye kuma sama caman kɛ u b'a jira k'a fɔ ni sariya kofɔlen limanaw a ma ta mankan kɔ dɛ ko in an bɛɛ sigin bɛ ka jamanakuntigi de lajɛ a ko siratigɛ ninnu na Monoko Toali ale yɛrɛ ye kunnafoni dibaga ye politiko nasira la ale de nin sɛbɛnni kɛ le pelinkan ale kɔnɔna la o mana bɔ yen limanaw l'essor bi yan a kumana l'essor ko an ka jamana sariya soba min bɛ yen n'u k'a ma cour suprême limanaw ko cour suprême a ye ayiwa ɲɛmɔgɔ kuraw sɔrɔ o ɲɛmɔgɔ kura ninnu olu tɛ se ka sigi fiyewu jamanakuntigi ale ka yamaruya kɔ sabu jamanakuntigi ale de ye min ye an ka sariya sobaw bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ ye n'o ye ayiwa conseil supérieur de la magistrature ale de ye o ɲɛmɔgɔ ye o de la an bɛ don min na ko bi kunungo colonel Asimi Goita ale tun bɛ cour suprême yɛrɛ dagayɔrɔ la walasa ka se ka min bɛ tali kɛ cour suprême ɲɛma a président a n'a vice président ka taa se premier avocat général conseillers avocats généraux ka olu bɛɛ lajɛlen sigi u ka baara kɔnɔna la baara min kɛra nin ye limanaw jamanakuntigi an y'a fɔ ten ale de tun bɛ kɛnɛ ka baara ɲɛmɔgɔya tun b'ale bolo premier ministre tun bɛ Choguel Kokala Mayiga ani gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ani maa minnu bɛ yen ni olu bilala cour suprême baara ninnu na ani u somɔgɔw caman l'essor ka fɔ la jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔna la min ye greffier en chef ye ale ka sɔrɔ ka ayiwa gafe min bɛ yen n'o ye décret ye min bɛ nin ma kofɔli ninnu yamaruya u ka se ka baara kɛ ale y'o kalan o kalanni kɔfɛ procureur général min bɛ yen n'ale bɛ ka baara bila sisan ale nɔna bɛna bila Yaya Kone ale y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi colonel Asimi Goita ka ye nin kɛnɛ in kan o b'a jira k'a fɔ jamana sariya sobaw ayiwa u ka to u yɛrɛ ma k'u ka baara kɛ ayiwa ko nin b'o de yira
wala sa min ya koni a jira k'a fɔ Cour suprême maa minnu sugandira sisan k'u ka bila Cour suprême ɲɛma ayiwa ko filima kɛ baara la fiyewu sabu maaw do maa minnu bɛ ni ayiwa a donna k'a fɔ u ye baara ɲumanw kɛ wa u bɛ Cour suprême u b'a dɔn kosɛbɛ u bɛna baara min kɛ ayiwa baara min kalifara u la u bɛna baara ɲuman de kɛ wala sa hakilila jiginna Yaya Kone y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi min ye avocat général min bɛ Cour suprême la avocat général kɔrɔ a y'a jira k'a fɔ ni y'an ka jamana sariya lajɛ ayiwa ninnu ma kofɔlen minnu bɛ yen n'u bɛna sugandi u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ sariyaso min bɛ yen n'ale de bɛ Mali sariya bɛɛ sanfɛ u bɛna bila o de kunna u k'a dɔn k'a fɔ maaw ka kanabila o de b'u bolo maaw ka danbe maaw ka hɔrɔnya ani tiɲɛ jamanaw kana fɔ ayiwa n bɛ karisa fɛ karisa hakilila ni hakilila ye kelen ye ko maliden kelenkelenna fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ Mali dugukolo in sanfɛ a bɛɛ ka hakɛ kan ka kɛɲɛ ninnu yɔrɔ u man ka dɛmɛ karisa fɛ ka karisa to yen Yaya Kone y'o kuma fɔ min bâtonnier de l'ordre des avocats ye maître Mustafa Cissé ale y'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen minnu sugandira nin ye limana ko Baro di Mali u bɛ foli bila u ma sabu u ye nin maa kofɔlen minnu sugandi u bɛna bila baara min na limana baara kolo girin de don wa olu minnu ye avocat ye u b'a ɲini sariya de ka fɔ sariya foyi kana fɔ ni sariya tɛ ka fɔ de ka fereke wɛrɛ don an ka sariyatigiw senna limana u ka dabila i n'a fɔ an ka sariya sunba o y'a fɔ cogo min na maliden bɛɛ lajɛlen ye kelen ye bɛɛ ka kan sariya yɔrɔ ko Cour suprême ɲɛmɔgɔw ka o dɔn ka baara kɛ ni o ye ko min ye jamanakuntigi yɛrɛ ye ale ka sɔrɔ ka b'u kale ni sira min ye ale y'o fɔ o la Cour suprême ɲɛmɔgɔ ninnu ka sɔrɔ ka u kale ni o ye ka sɔrɔ ka bolo wuli k'a fɔ an sɔnna a ma jamanadenw ka hakɛ sariya ɲɛkɔrɔ u b'a bɛɛ lajɛlen lafasa o la colonel Asimi Goyita yɛrɛ y'i kanto k'a fɔ ko jigi min dan bɛ aw kan jamanaw maliden kelen-kelenna ani Mali kura jigi o de dan bɛ aw kan sabu aw kan ka kɛ misali de ka misali yira sini ma sini ɲɛnɛ ma maa min bɛna fɔ aw kɔ u k'a dɔn k'a fɔ minnu ye baara kɛ yan i n'a fɔ Cour suprême ɲɛmaaba yɛrɛ docteur Fatoma Tera a n'a ka danga Musa Jara ani premier avocat général Mamadou Lamine Kulubali ko ninnu k'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara min na nin ye jamanaw ala baara do dɛ nka hadamadenya a taamen ka di hadamadenw de ma u k'u jija a baara la kunnafoni filɛ nin ye l'essor ale de y'a fɔ jamanaw mana bɔ yen le canard déchaîné ale de y'a kumana canard déchaîné ka jaw bɛ to ka kuma ja minnu bɛ yen n'a ayiwa n'a kumana limanaw kuma yɛrɛ tɛ nka ja ninnu a bɛ maa bila ka i miiri de ko sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na sisan douane baarakɛlaw fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ minnu bɛ yen ni olu hakili la ko douane olu ka so de ye min mana u ja u b'a kɛ an ye ja min na yan jamanaw dɔn fila sigilen don kelen na kɛ douane ɲɛmaaba ye kelen na kɛ a baarakɛ ɲɔgɔn dɔ ye min sigilen don kɛrɛfɛ ale de y'i kanto k'a fɔ ko passe droit wa ko nin y'o bannen ye pep a fɔ min ma ko passe droit i ka kan ka hakɛ min sara ayiwa o de banna dɛ dɔnye kelen ale y'o fɔ cɛ min jɔlen bɛ kɛrɛfɛ ale n'a ka gafew jɔlen don a hakili la ko ayiwa min bɛ kɛ kɔrɔlen ko segi de bɛna k'o kan ko ko ne ye dɔnye denkɔrɔ de ye aw t'o dɔn ne ye dɔnye denkɔrɔ de ye a t'a to ne ka laɲini min ye o ka sabati dɔnye ɲɛmaaba ko hali n'i kɛra dɔnye den i mana kɛ maa o maa ye ko bɛɛ de ka kan bɛɛ de bɛ minɛ kelen ye yan nɔ e tɛ kɛ k'a fɔ e dɔnye den walima i ni maa ka so ko sariya bɛ sɔsɔ yan o baara tɛna kɛ yan bilen limanaw ni min ko fɔ canard déchaîné ka ɲɛfɔli la a ko n'a fɔra k'a fɔ i somɔgɔw bɛ douane kɔnɔ walima i ni maa ka surun o bɛ baara kɛ douane la limanaw ko dɔw hakili la ko fɛn bɛɛ de yamaruyalen don u bolo douane kɔnɔna la a mana kɛ baara fasugu o fasugu ye i b'a sɔrɔ u bɛ douane baarakɛlaw u bɛ surafɛn walima u bila sira dɔ kan sira min bɛ yen n'a a man ɲi a bɛ fɔ min ma ko passe droit limanaw o passe droit min ni caman bɛ yen o bɛ tɛmɛ o siraw fɛ dɔw ye douane kɛ i b'a fɔ k'u ka guwanforo u mamuso ka guwanforo k'a kɛ i n'a fɔ ko tiɲɛ de don fa tiɲɛ walima ba tiɲɛ limanaw ko o kuma kɔni o bɛ n'a fɔ o banna bi sabu douane ɲɛmɔgɔw filɛ nin ye ka nin baara min kɛ nin ye ko misali la cɛ dɔ bɛ yen n'u kama o se ni jaabi dɔnye dɔ den don dɔnye kɔrɔ dɔ den don limanaw ale de ka baara ye nin ye ko a ye mankan wuli k'a jɔ
alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 16 douane kuru bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka maaw wuli ka jɔ ka mankan wuli ka jɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko i n'a fɔ tiɲɛ de b'ale bolo jaja limanaw a dilimakɔrɔ n'o de ye k'a fɔ douane maaw bɛ ko to a bolo a bɛ fɔ min ma ko passe droit a hakilila ko y'ale yɛrɛ ko ye hakɛ dɔ de ye ale ni min ka kan ja maaw bɛ hinɛ na ka i ka baaraw to i ka tɛmɛ ale hakilila ko y'ale bolo fa tiɲɛ de ye an bɛ don min na ko bi ko douane maaw filɛ nin ka segin kɔ k'a fɔ nin baara in douane ɲɛmɔgɔ kura minnu bɛ yen sisan ko a ka dabila pewu sabu ko nin bɛna kɛ sababu ye douane ka ɲɛda k'a tiɲɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ baara min kɛra nin ye min ye Useni Jaabi ye ale kɔni wulila ka fan bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye jamana ko misali do ka di tɔw ma dɛ le canard déchaîné an bɛ fasiri kuncɛ ni min ye teliyala o ye l'indépendant ye l'indépendant y'a jira k'a fɔ limanaw ko Coupe du Mali n'o y'an ka faso jɔnjɔba ye ayiwa ko maa minnu ye garijɛgɛ sɔrɔ ka taa kɛnɛ kan o ye min ye Joliba AC ani AS Real ayiwa o jɔnjɔba o kan ka tan sibiri natɔ in na stade Modibo Keita la stade Omnisport Modibo Keita limanaw min ye jamanakuntigi ye laadala ale bɛ ye kɛnɛ kan colonel Assimi Goïta a jarala k'a fɔ Joliba AC ani AS Real yɔrɔ ninnu de ye garijɛgɛ sɔrɔ nka ko demi-finaliste minnu tun bɛ yen ayiwa ni o ye stade malien Bamako Binga FC Joliba AC ani AS Real ayiwa ko Orange Mali ye donbolo caman kɛ olu ye limanaw ko in bɛna ja yɔrɔ min na o ye k'a fɔ maaba caman de bɛ yen minnu bɛna ye ko in kɛnɛ kan sabu ko FIFA ɲɛmaaba yɛrɛ ale bɛna ye kɛnɛ kan limanaw fo ka taa se an ka ndolatana kɔrɔ caman ma waati n'a ka waati yɛrɛ la an tɛna se k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ nka limanaw k'a dɔn k'a fɔ ko in na kunkɔrɔta o ye k'a fɔ ayiwa min ye FIFA ka nɔnabila ye ale fana y'a sɛbɛntiya k'a fɔ a bɛ ye kɛnɛ kan ani ayiwa min ye kafu ɲɛmaaba fana ye n'o ye MOTCP ye ani an ka ndolatana kɔrɔ camanba limanaw ko ndolatan in a bɛna ja kosɛbɛ sabu jamanakuntigi kɔfɛ maa caman bɛ yen ko an ka ndolatan in a bɛna bila FIFA yɛrɛ ka jabaranisoba dɔ sanfɛ n'u k'a ma ko FIFA TV o b'a jira k'a fɔ minnu bɛna taa ndolatan lajɛ a fɔ min ma ko fair play limanaw ni ndolatan nisɔndiya de don u ka tɛmɛ o sira fɛ a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew la limanaw an sera ka min lakale ka bɛn ni waati in ye o tuma an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ